Comme il y a fait toujours dans la vidéo terminée, on est sans tant de rouler, soumaya manemine. Ni a inséré à côté à son soumaya mamine, au maquet gansana, que vous le donnez bien, ni tek son luma, voilà ce soumaya kamnamine. Au deuxième, mais si sangue koro. Et utilise la vidéo n'a pas la bana. Mais na sangue, na fambala, mais no fui. Kolombala ni madakoro, mais na ofi. Il veut de sangue koro chogomina, ani bo chogomina, mais no n'y fait vidéo la bana. O kama ikijija chogobe ika video naje fa labana an adamne ni ayo ga video naje o wa ira ga fo enni an hanna ko bela jene kili no ya makene akoy yande kuma fo ika bana ko bana tamashion bana kololo an fɛn fɛn dɔ bɛ kɛ sababu ye ka bana jugu lase i ma o t'a bannen kalo sibiri fɔlɔ ni civilisation dɔ wele n'o bɛ jɛ ka kuma bana dɔ kan sibiri o sibiri n'o ye samedi o samedi 21h wagati n bɛ direct kɛ ka kuma banaw kan n'a sɔrɔ ɲininkali b'e fɛ ni kuma b'e fɛ e bolo k'a fɔ e ni ne bɛ jɛ ka kuma o kan walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ kɛnɛya ɲuman o tɛ se ka sɔrɔ dɔnni kɔ dɔnni o tɛ sɔrɔ dɔnni tigilamɔgɔw kɔ ne tɔgɔ ye Dr Ousmane Yaya Touré ne ye baara kɛ Mali Suba sabanan na n'o ye Utal Gabriel Touré komi n y'a f'i ye cogoya min na sange kɔrɔsili a n'a kɔrɔsibaliya nafaw bɛ a sili la ka tɛmɛ a silibaliya kan n'a sɔrɔ n'i tɛ si sange kɔrɔ n bɛ na o ɲɛfɔ i ye mais sɔnni k'o ɲɛfɔ i ye nafa min b'a sili kɔrɔdali la n bɛ n'o ɲɛfɔ i ye fɔlɔ n'i bɛ si sange kɔrɔ a fɔlɔ o ye mun ye a bɛ kɛ sababu ye k'e kisi sumaya ma a bɛ kɛ sababu ye sosow tɛna sɔrɔ e k'e kin o dɔrɔn tɛ fɛn ɲɛnamaw bɛ kɛ sokɔnɔna na i b'a fɔ surantɛrɛw ɲɛmɛrɛw gɛrɛni fatɔw hali ni fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ hali ɲinɛw ni ka dilan bɛ duguma olu bɛ se k'i sɔrɔ walasa i n'olu ka se ka kisi ɲɔgɔn ma ka fara soso fana kan e ka to ka si sange kɔrɔ a b'i kisi ni fɛn ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen ma kɔlɔlɔ min bɛ sange kɔrɔ silibaliya la a ka ca a tɛ se ka fɔ ka ban mais n bɛ damadɔ f'i y'a la walasa i ka se ka u dɔn a fɔlɔ a bɛna ni bana caman ye e farisogo la ka d'a kan mɔgɔ caman n'i y'a ta k'a lajɛ 95 100 sara la n'u bɛ sumaya bɛ jamana minnu kan n'u b'o jamana ninnu kɔnɔ n'u tɛ da sange kɔrɔ i b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen u bɛ soso fagalan don u bɛ timɔriw fiyɛ walima u bɛ tulu mun fari la olu fɛn ninnu n'an b'a fɔ insecticide ninnu olu kɔlɔlɔ b'u la mais a caman na kɔlɔlɔ tɛ fɔ aw ye ka d'a kan n bɛna min fɔ a man di feerekɛlaw ye et puis a man di fana izintigiw ye mais ne b'a bɛɛ ɲɛfɔ e ye walasa i bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na ka d'a kan o de ne hamina ko fɔlɔ ye n'a sɔrɔ i bɛ soso fagalan ninnu don ou bien i bɛ timɔri ninnu fiyɛ kɔlɔlɔ min b'a la a bɛ se ka na ni fogofogobanaw ye a bɛ se ka sɔgɔsɔgɔ bila i la a bɛ se ka muraw bila i la a bɛ se ka tisolu a bɛ se ka na n'o ye a bɛ se ka na ni ɲɛnakili degun ye a bɛ se ka na ni dusukunbana ye n'a sɔrɔ i bɛ da sange kɔrɔ a ma se ninnu si k'i minɛ o bɔlen kɔfɛ sange kɔrɔsibaliya a bɛ na ni saya ye ka caya muso kɔnɔmaw ani denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u si tɛ san 5 bɔ o y'a kɔlɔlɔba dɔ ye min b'an fɛ yan nɔ min bɛ se diɲɛmɔgɔw ma kosɛbɛ soso bɛ se ka sɔrɔ jamana o jamana na n bɛna misaliya dɔ d'i ma mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu tɛ sange kɔrɔ n'u bɛ fɛn wɛrɛw kɛ minnu tɛ sange kɔrɔ sili ye u yɛrɛ bolo o de b'olu kɔlɔsi a bɛ se k'i kɔlɔsi ka se wagati ma mais a ɲali o tɛ se ka sange bɔ kunnafoniya ye mun ye don dɔ la ka ne to garidi la Gabriel Touré urgence la cɛ dɔ a n'a muso a n'u den 2 u nana sɔrɔ garidi la cɛ in jenina tasuma fɛ muso fana jenina tasuma fɛ u den 2 bɛɛ fana jenina tasuma fɛ mais don an y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ an y'a ye k'a fɔ a sɔrɔla soso fagalan de fɛ mun fɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ n'u ye soso fagalan tugu u bɛ soso fagalan u b'a bila u ka finiw kɛrɛfɛ u b'a bila u ka armoire kɛrɛfɛ dɔw yɛrɛ bɛ taa bila f'u kunkɔrɔ ou bien f'u yɛrɛ ka dilan yɛrɛ kɛrɛfɛ ka gun dilan na ni soso fagalan tora mɛnɛni na tasuma min b'a laban na n'o bɔra ka bin n'a binna mana kan ou bien n'a binna fini kan a bɛ se ka tasuma wuli a la
o tasuma mana fanga sɔrɔ k'i dali to sunɔgɔ la a bɛ se ka sokɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen minɛ fana o de kɛra olu ta sababuya ye tasuma ye sokɔnɔna minɛ ka da tunun la u bɛɛ lajɛlen jenina mɛ u ma sa o yɔrɔ la u y'an sɔrɔ urgence la an ye furakɛliw k'u la fo ka se wagati ma mɛ a ma ɲa kunɲɔgɔn kelen kɔfɛ cɛ in fatura ka da kan u ka jeni kun ka fanga ka bon kosɛbɛ muso in fana tile 3 kɔfɛ muso fatura ka to den 2 ye den cɛmanni o sara tile 10 kɔfɛ tile 4 dar'o kɔfɛ musomanin fana fatura du yɛrɛ bɛ taara o cogoya la n'i y'o jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kɔlɔlɔba de bɛ insecticide na n'an bɛ minnu kɛ an ka sokɔnɔnaw la mɛ u bɛ mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min n'o tɛ si sange kɔrɔ kɔlɔlɔ wɛrɛw b'a la a bɛ kɛ sababu ye k'i ka wari fana tiɲɛ n bɛna o ɲɛfɔ i ye i ka wari bɛ tiɲɛ cogo min na hali n'a sɔrɔ don o don e bɛ dɔrɔmɛ 10 de don soso fagalan na i bɛ se ka n ka tableau lajɛ n'a sɔrɔ i bɛ 10 de don soso fagalan na don o don kunɲɔgɔn kelen e bɛ 70 de tiɲɛ kalo kelen i bɛ 300 de tiɲɛ san kelen i bɛ 3,650 ani 50 i b'o de tiɲɛ san 10 fana ne y'o kɛ ka sɔrɔ e bɛ soso fagalan san na don o don hali n'a kɛra 10 de ye o 10 in na e bɛ 30,600 ani 500 e b'o de tiɲɛ dɔw fana bɛ yen i b'a sɔrɔ soso fagalan ta u b'a fɔ o t'olu bɔ o bɛ soso fagalan san 20,000 n'a sɔrɔ i bɛ 20,000 de don soso fagalan na don o don walasa i ka faamuya joona san kelen kɔnɔ e bɛ 7,000 ani 300 e b'o de tiɲɛ san 10 kɔnɔna na i bɛ 70,000 ani 300 i b'o de tiɲɛ min bɛ bɔ yen ka taa don commerçant kun ani usine-tigiw kun dɔw bɛ yen olu b'a fɔ k'olu tɛ soso fagalan fɛ k'olu bɛ timor de fɛ n'o ye fiyɛta ye n'an b'a wele timor a caman na timor ninnu olu bɛ san 200 mɛ a ka dɔgɔ du la du min n'i b'a sɔrɔ k'u bɛ timor kelen fiyɛ ka ban tile kelen kɔnɔ mɛ min bɛ kɛ ka caya an b'o de ta a moyenne i b'a sɔrɔ du dɔw kɔnɔ n'o ye du caman ye i b'a sɔrɔ u bɛ timor fiyɛ don o don u bɛ se ka timor bara 2 ban kunɲɔgɔn kɔnɔ n'i y'o wari ta k'a lajɛ kunɲɔgɔn kelen kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ k'olu bɛ 400 o bɛ bɔ olu kun ka taa don commerçant kun kalo kɔnɔ 1,600 o de bɛ tiɲɛ o kun san kelen kɔnɔ 19,000 ani 200 o de bɛ tiɲɛ o kun san 10 yɛrɛ n'u ka dépenses bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan san 10 i b'a sɔrɔ 100,000 ani 92,000 o de bɛ tiɲɛ o kun sɔnni e ka nin wariw bɛɛ tiɲɛ k'o wariw di commerçant ma an bɛ jamana min na bɛɛ b'a dɔn a ka gɛlɛn an bɛ diɲɛ min yɛrɛ kɔnɔ sisan a ka gɛlɛn wari bɛ se ka mara cogo min na ne bolo i bɛ taa o sira de kan n'o ye ka sange san sange wari a man ka caya n bɛ min dɔn sugu kɔnɔna na a tɛ tɛmɛ 300 400 kan mɛ dɔw la a bɛ di yɛrɛ fu la dɔgɔtɔrɔsow la ne y'o wariw mara a bɛ se ka mɔgɔ caman ɲɛ e ye ka sɔrɔ a ma tiɲɛni na don i kun sange kɔrɔsili wajibi de don i ka da kɔrɔ walasa e bɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na n'i ye nin bɛɛ lajɛ i bɛna ye k'a fɔ k'e bɛ ka wari de tiɲɛ don o don e bɛ ka wari de tiɲɛ san kɔnɔ n'i ye wariw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a fɔ tɛna mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ e ye sɔnni i ka commerçant kɛ waritigi ye i b'i yɛrɛ kɛ waritigi ye fɔlɔ mɛ n'a sɔrɔ i bɛ da sange kɔrɔ a b'a to i bɛ kisi nin bɛɛ lajɛlen fana wari tiɲɛ ninnu ma ani kasara minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ se k'i sɔrɔ ka da i ka kɛwale kan nka dɔw b'a jate k'a fɔ k'olu bɛ si sange kɔrɔ ka sɔrɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ u dalen don sange kɔrɔ mɛ u tɛ ka si sange kɔrɔ n'i y'o fɔ a bɛ bonya mɔgɔ caman hakili ma ka da kan caman bɛ yen n'u bɛ don sange kɔrɔ i b'a sɔrɔ olu ni soso de bɛ don ɲɔgɔn fɛ n'u bɛ bɔ sange kɔrɔ su fɛ n'u bɛ taa ɲɛgɛn na n'u bɛ ko wɛrɛ kɛ n'u bɛ bɔ sange kɔrɔ soso bɛ don u nɔfɛ o la cogo si la e tɛ se k'a fɔ k'i bɛ ka da sange kɔrɔ la ka da kan i dalen don sange kɔrɔ mɛ soso bɛ si k'i kin o la e tɛ se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ sange kɔrɔ dali don cogo de b'a la ani bɔ cogo de b'a la i ka video in lajɛ n bɛna ɲɛfɔ i ye sisan nɔ a bɛ kɛ cogo min na ka da kan ni kunnafoniya ye a sɔrɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ mɛ n'i y'a kɛ i b'a fɔ n b'a f'i ye cogo min na
i bɛna dɔn k'a fɔ i bɛ ka don sange kɔrɔ cogo min na ani kun bɛ ka bɔ a kɔrɔ cogo min na o kun t'a kɛcogo ɲuman ye. N bɛ ka f'i ye cogo n'i y'a kɛ ten e bɛ don ka bɔ sange kɔrɔ ka bɔ a kɔrɔ ka sɔrɔ i ni soso ma don ɲɔgɔn fɛ i ni soso ma bɔ ɲɔgɔn fɛ. O b'a to i bɛ san caman kɛ ka sɔrɔ sumaya m'e minɛ. Komi n y'a fɔ cogo min na n ko dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ se sange don cogo ɲuman na o ni soso bɛ si ɲɔgɔn kan. U bɛ don cogo min na o de b'a to u bɛ si sange kɔrɔ nka bana b'u minɛ. Foyi wɛrɛ tɛ u yɛrɛ ka kɛwale de don. N bɛna ɲɛ f'i ye olu bɛ don cogo min na caman b'a kɛ cogo min na alors que a man kan ka kɛ o cogoya la. I b'a sɔrɔ n'u nana dɔrɔn o b'a sɔrɔ u ye sange siri ka ban u y'a sɔɔri o bɛɛ ɲana problème t'o yɔrɔ si la mais u bɛ na dɔrɔn u bɛ girin ka sange cɛ tan fo ka ɲɛ b'a la cogo min na voilà u b'a kɛ tan dɔrɔn u bɛ don voilà donc a dɔw la u t'a sɔɔri yɛrɛ u bɛ da o cogoya la donc nin na soso bɛ don i nɔfɛ ka d'a kan e ka bon ni soso ye soso bɛ se ka don yɔrɔ la e yɛrɛ tɛ se ka don yɔrɔ min na donc e bɛ don yɔrɔ o yɔrɔ soso bɛ se ka don yen nɔ n'u bɛ bɔ sange fana kɔrɔ a lajɛ u b'a kɛ cogo min na u b'a kɛ tan tɔ dɔw yɛrɛ bɛ se ka kɛ tan tɔ dɔrɔn ka wuli n'u wulila dɔrɔn u b'a fililen to tan ka sɔrɔ foyi ma sɔɔri foyi ma bɔ a nɔ la donc o la diyagoya o ni soso bɛ tila ka o kɔnɔna na soso wɛrɛ bɛ don k'u sɔrɔ ka t'u kunbɛn sange kɔnɔ n'u nana waati min na o soso kelen bɛ tila k'u kin tuguni. N'i nana i bɛna sɔrɔ i ka sange sirilen don ka ban n'i tila sange sirilenw la ka ban waati min na o y'a sɔrɔ i y'a dakɔrɔlaw bɛɛ sɔɔri dilan dakɔrɔlaw bɛɛ sɔɔri dilan dakɔrɔlaw bɛɛ sɔɔrilen i b'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogo min na dilan dakɔrɔlaw bɛɛ sɔɔrilen don ka ɲa voilà donc o la i b'a kɛ cogo di fɔlɔ a fɔlɔ i bɛ sange bɔ dɔɔni dɔɔni ka sɔrɔ i m'a kɔrɔta i b'a poussé ka taa kɛrɛfɛ i bɛna yɔrɔ dɔ in fana i bɛna o fana kɔrɔta ka poussé ka taa kɔfɛ ka sɔrɔ i m'a kɔrɔta o la i bɛ don cogo min na i bɛ fɔlɔ k'i sigi i b'a fɔ n sigilen filɛ cogo n'i sigira i bɛ sen yɛlɛ ka sen kelen yɛlɛ ka sen dɔ in fana yɛlɛ n'i y'o kɛ i b'i da ka ɲa fɔlɔ n'i dara ka ɲa wagati min na i bɛ sange cɛnɛ ka sɛlɛnta i kunna quoi parce que i m'a kɔrɔta voilà donc n'i y'o kɛ sange kɔrɔ sisan nɔ i bɛ sɔrɔ ka don ka dilan kunkolo k'o sɔɔri ka kɛrɛda ninnu bɛɛ sɔɔri ka kunkolo bɛɛ sɔɔri ka sɔrɔ voilà ka kɛrɛda ninnu bɛɛ sɔɔri k'i to sange kɔnɔ n'i y'olu bɛɛ sɔɔri wagati min na i b'a fɔ filɛ cogo min sa i bɛ se k'i da i ka sange kɔrɔ la o la ni soso tɛ don ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ nin cogoya de la mais walasa i ka bɔ fana i tɛ girin ka sange cɛ ka bɔ i kunna i b'a fɔ mɔgɔ caman b'a kɛ cogo min na n'i bɛ bɔ fana i b'a ta dɔn a bɔ dɔɔni dɔɔni k'i to sange kɔnɔ i b'a bɔ dɔɔni dɔɔni k'i sen bɔ ka dɔ in bɔ k'a ta k'a cɛ bɛɛ kunna sɔrɔ a ma cɛ ka bɔ i kunna n'i bɔlen sange don cogo ɲuman o bɛ kɛ nin cogoya de la o la i bɛ bɔ ka sɔrɔ soso ma don i ɲɔfɛ i dontɔla fana soso tɛ don i ɲɔfɛ a bɛ kɛ o cogoya de la. E ka kɛ sange kɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na walasa ka kisi bana jugu ma walasa e kana se ka sumaya sɔrɔ i b'a fɔ ne tɛ k'a sɔrɔ cogo min na o de ye ne haminako ye o de ye ne ka laɲini ye i k'an bɛn wagati wɛrɛ.